A partagé. Breaking news bang, breaking news bang. Donc la musique donne kala, yani mko kana follow. Amena musique donne kala. Musique mando be mulo me fe ko kala a partagé breaking news bang. Breaking news be dia kono shokungurun bambulo. A partagé, Fambé fait maximum de partage. Maximum de partage. Amena Mbamso Jansani donc il demande de follow. Le meilleur artiste du Mali actuellement, Amalega Mizigim Dokala. Mais à partager, s'il vous plaît. En Mbamso Fasada. Une délicatité Mali Mousso Beka. À partager. Yana Ngado. Mali Nyamambeka Bo Diakono. Mali Nyamambeka Bo Diakono Malien. Mali Nyamambeka Bo. À partager, maximum de partage. Malien Mousso. Mali Mousso. Mali Mousso. Aïcha Touré. Il a folie bien. Oumou Aïdara. Francis Group. Amérique Group Neba. Washington. Il a folie bien. Awafo France. Il a folie bien. Fofana Madou. Il a folie bien. À partager. Maximum de partage. Mali Nyama Maï. Ala Nakira. Mali Douaou. Mali. Anga Jamana Douaou. La hawla wala kauta. Ala te jito nono la. Obe digine la. Obe digine la ye. Kela digi obe digine la. Ote bene ma. Che animuso demseni makoroba. Ala dangana na onyma ye surkar kona la bi. Ne balana me baga ou breaking news chama me djia kono. Mali nyama mbora djena. Masha Allah. Anga taga yana nga taoro djan. Anga ndama ka breaking news la folo. A fora ko ala te jito nono la. Kala te jito nono la. O fora djebe yana. Ala te se ka jito nono la. Ni e jikala dron abe la sanfe ou va be boa toro la. Jise ka to nono la. Ye fam. Donc, ame kuma la erimina ne bolan la me bagaw. Nigeria nale ni Fransi de keleme ki i jo ou ka moko faka suta dunu grupu inka na be foma ko CEDEAO. Na ya fo Mali nyana amena anga président Salman Bay nyana kaka mboala. Malien o mana kule ka fo ko fefe mai ne afo beyena ngo Malien te galon taka da mola. Ngi bise ka fo ngai somo sama de farakan. Mais Malien te galon taka da arma den jonsi la. Les femmes. Enquête de dou. Ay mo bawdi. Ame kuma la ermina ne bolan la me bagaw. Nigeria ira ka fo ko CEDEAO te groupe mun jelendo. Non, mais ngo c'est rigola. Sari ko chengo arma den quoi. Ni kira mo nogolen quoi ali ki yira faka quoi ala ay doke ay fatiata ala kana sike malangolo nje kono afuko amina ala kana masike malangolo nje kono afuko amina ame kuma la ermina Nigeria no abeba doko Afrique ni worko na si on parle de l'argent ni Sud Afrique borala worbe et Nigeria ku donc Nigeria ni nana ye ka fo ka don sisan ko jako CEDEAO e jokulu mi ko jokulu mante. Non seulement c'est financé par la France, 70% ou 72%. En bébado la c'est pour la France. Au fond, quoi fait tourner? Warning me fait me douma kuka diakulu sabatikanya. C'est déjà diakulu de bandits de nous. Ne a fond c'est des bandits. Abone te on. Ne a fond yana ngou nous bandits. Pourquoi moi je me lève et appelle les dirigeants des pays et je leur dis que c'est des bandits. Quel intérêt ça va m'apporter? Ça va rien m'apporter. Ça va vraiment porter. Mais Dieu nous a donné la chance de diriger les grandes choses. Il nous a exposé. Mais nous sommes des leaders. Parce qu'en tant que président, en tant que ministre, mais nous sommes des leaders. On dirige des grandes choses, des multimillions, des milliards. Pour des gens. Donc, si on s'en a donc, nous avons investi dans la jamana là. Allah est dans le dama, on a investi dans la jamana là. Donc, c'est des bandits. Oui, c'est des bandits. Donc, Mali ko ka bo CEDEAO la ko parce que anafa tanka. Mais ala ka tinaka chide. Ne bona Mali on kuma la erimina c'est chaud. Nigeria ira ka fo ko ni CEDEAO maka ko fara nyonga dron ko be bola. Mais nene a fo o nyana ko Nigeria be faka bo CEDEAO la kumina est-ce que obse ka dala. Ça dit Nigeria be faka bo CEDEAO la kumina mina fo ina. L'organisation même est mal gérée. Et ala nakra.
Ngoni ni Amérique ou sécurité. C'est-à-dire ni be baro la ni défaut de mécanisme sugu bila quoi. Ya famo ni défaut sugu bila Amérique. Amérique on club na ou be na ni sécurité de quoi. Qui mina qui gain quoi. Ika mina il te bonay. A benala dia krache wallahi bilay. Ika mina beti soro ika sori. Parce que Américain ya baro la fondamental dobi. Ulu se ka bla kuna ki be ke patron ki bo erreur sugu quoi. Par exemple, mom ni baraka kan ki banga baraduma. Ya famo ni o ka Amérique ya bo famo ko discrimination. Donc ni yo ke Amérique ya ibe gang bo barola ou bien ka dollar évaluation de doma ka so attrite se ka ke ni yo ke Amérique ya ibe gang. Donc un dirigeant est mesuré par l'art de sa sari aka klenia Amérique ya mo be tanyo la. Donc ni ananga accent yi ameka patron ka Amérique ya parce que ana damne ni bora malla. Donc ame fakata ni espérance clé ni malla. Mais na fora o yo ko sida o te gérer tin to la est-ce que ça dala. Jamana mi embargo sikanka ou embargo sikanka ko parce que quand te ko cleaning ou mo de fois ou embargo sikanka ko parce que quand jamana kono ko on nana kana masaki ya ni anga président naka masaki ya ta insistement mo de fois bien vrai que c'était la demande cri du peuple et nasimi ko masaki fanga la fanga ko me di doma kaujima ah ne ba ni nga nasimi ko mana en ala na krache mamunu ko me kula ko boaka taka est-ce que on peut imaginer au kulu la ni fanga ko dira doma. Ne m'a fait le temps ne ment à personne. Donc au CEDEAO de na mala 600 ils sont des hommes de droit. Avec moi la merde. L'Afrique ne va pas dormir devant moi, spécialement le Mali. Donc ça c'est notre occasion encore que le Mali doit quitter la CEDEAO le plus vite possible. C'est une organisation du banditisme. Dja CEDEAO konone bona Mali on ba kala mais mba décortiquer oui. Dja CEDEAO konala. Dja CEDEAO konala. Monsami alaye ou somoro be baralay ou somoro nous cousin nous krefomoro ou be baradulu de ma organisation falembe mediocre damadi la pour seulement wori mina duma pour que Afrique jonaye ou ko Afrique jonaye ou ta jonaye de ou kelme ka organisation de banditisme wora de beseda o konna la ina foko SAS ku mina Mali kono to mina Macky Sall ka avion on a droni on a la scène Dramane Ouattara on a droni avion donc ni organisation suguru be ka engérer Afrique en ala na klacha am bonna mina kala amba décortiquer mais ne bena mun fo les Maliens de diaspora anga jamana jo ni antara nyefe ambala muso awa turu de nani aklia afonyana anga essayer anga fanyon kan anga konti suguru dale anga nyamambo machine 100 ani bebe 10 euros 10 dollars 20 dollars ambe ba bo kanga jamana jo ere parce que awre aye ka fo ça ka don ko vraiment ko CEDEAO te se ka fonya Mali aye ka fo san ko utanga jamana fait awre nyabala Mali on l'air grave aw benyabala ko guerre banga jamana kono donc il est temps que nous les Maliens de diaspora drome mandon baklimancha amina essayer ka signon ka sirti kanya di juridiquement mais avocat do ta ka signon nganya aye kanga jamana jo il faut qu'on commence à aider Assimi en vrai terme aseka ke kuma ituni quoi parce que ni mun kera ni eta ne galoma irari a benala na krache mun kera ni bi ne galoma irari ala maka golomboneda. Membre fondateur en 1975 pour promouvoir l'intégration économique, le Nigeria menacerait de quitter la CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, si l'organisation n'est pas réformée. Des politiciens nigérians de haut rang affirment que les cadres qui travaillent au sein des instances de l'organisation sous-régionale se voient refuser des promotions, notamment les népotismes présumés dans... Aïe, mais, hein? Ça, c'est des dirigeants des pays. Ça, c'est des dirigeants des pays qui sont ensemble ou pour que CEDEAO gère. Donc, au CEDEAO qu'on a là, que ça doit être réformé. Au coro, n'y a même pas faut qu'il faire réformer. Au coro, les cas main follow. Yefom. N'y a écoulé ta kera mali kono parce que mon kume au main. Donc avec qui kono ko jamana kana nya sa ko au moins si CEDEAO yoro ye ou betani du mo yi oro la. Jaja mo yi ko kulo ibetu kuna ino fait. C'est pas du tout la peine Abraham. Donc qu'on hypothèse ne bay, que donc ça doit être réformé, on continue. Les recrutements au sein de l'organisation. Plus de détails avec Mahamar Ibrahim Touré.
Les parlementaires nigériens de la CEDEAO ont fait cette menace après que certains dirigeants du bloc régional ont prétendument défié les directives, leur demandant d'arrêter de recruter leurs proches et leurs amis à des postes de haut niveau. Ils ont fait référence. Ok, Aïn Namé. Hein? Ça, c'est les dirigeants. Qu'est-ce qu'ils font? Ils recrutent leurs amis pour des postes de haut niveau. Comment on peut construire l'Afrique comme ça? Et comment les Blancs vont respecter nous avec ce genre de comportement? Hein? Quelle injustice! Quelle ignorance! Et voilà des gens qui sont en train de diriger notre continent. Avec tous ces recherches, au lieu de créer de l'emploi, au lieu d'être ambitieux, au lieu de créer de boulot, au lieu d'inventer, comme ça on ne va même pas faire de tricherie. Amérique, milliardaire, ce n'est que 1%. Mais Amérique, les middle class là, ça c'est dans les 50%. À Tobe, parce qu'Amérique, ils ont créé l'opportunité. L'Afrique peut faire la même chose. Tout le monde n'a pas dit, tout le monde américain, les gens n'ont même pas besoin de devenir riches aux États-Unis. Amérique, il y a pour qu'il c'est du fatigue. Américain, 90% ne veut pas être riche. Parce qu'au moins, il y a l'opportunité pour tout le monde de pouvoir bien manger et dormir dans dignité. Qu'est-ce qui empêche l'Afrique de faire la même chose? Nous ne va empêcher qu'on y ait. Sur le Mali, nous ne va empêcher qu'on y ait. Amso qu'on y ait. Mais on peut nous songolo tant katana ka bunu ka jamana kono parce que t'es manqué. Donc nous sur le site on fait la voilà ça ko fait gérer ou nous songolo clé. Or là ambe andija Mali kana ke ni manana ko dugu sugué. Or là kuno aye ka fo Mali justice nyana ou ka fora ka justice utilisé comme système ka bagam roma ku il faut ka dabla parce que yanya bola a sombe Afrique fambe ou tarana il faut c'est là mais Mali nyamani ni be Mali ndonga kashidi a fora ya segu moru ko mauma ye mo ke malla ko femme yeli manyinto da aya tola me aux énormes engagements de leur pays envers l'organisme régional malgré ses problèmes de sécurité interne. Au sein de l'organisation sous-régionale, le Nigeria n'a pas bénéficié de gros investissements proportionnels par rapport à ce que le pays a fait et continue de faire pour la région depuis sa création en 1975. Pour le vice-président de la Chambre des représentants et premier vice-président du Parlement de la CEDEAO, Ahmed Idriss Ouass, il est impératif que son pays revoie sa position. Donc, il est impératif que Nigeria revoie sa position parce que l'organisation CEDEAO n'est pas bien gérée. Donc, Maliens ni taré ni aye ka foka irabela ka foko Mali ma keleke a tout fait. Quand le Mali a dit que la CEDEAO c'est l'organisation qui ne suit pas les règlements, Mali kelenga foko CEDEAO ta règlement suit, le Mali avait raison. Anga boye anga ndadu dona nouvelle médien kono. Ame kuma la ermina Burkina Faso ulu fene bora ko France ka ambassadeur ku ka boa ka jamana kono. Donc nos frères burkinabés, nous sommes très fiers de vous. Donc Burkinabé ou fene bora ko France ka kirina ka kasata ou ka buka jamana kono. Vraiment pour te faire France ambassadeur ka buka jamana kono. Donc on est fiers des Burkinabés pour faire ça. Maliens nouvelle Werbe. Abadon amekumala Hermina Alassane Dramane Ouattara a Klemeka et Souta Donne Wuli ko Masami Alaye ko moko kana delike Malila yefom. Kaka ko moko kana delike Malila. Alassane Dramane Ouattara ko kana delike ngo jamana kono mais Masami Alaye allait te delike allait rester yafa deli. Donc maintenant un système de foi avec Namunke. Qu'est-ce qu'il va faire? Alassane il va essayer aba fo ko aller ma fenke avec un modo accusé ni source high level ni bora Abidjan top level là yefom parce que Mamindon attaque et mistake ata imiter foka diawli. Donc Alassane mina muneke abnama alaman kisi abena fin galon taka da dollar kalema ke ko modo re ake me o kera Abidjan. Donc abo tigila bo o ka yafa deli. Donc antna soma ante soma bi ante soma sini mun fora Alassane ya aburi ke na to ke ante 49 ni anta bla bi anta bla chini yefom que cela soit très clair. Donc Alassane Ganga donc a fort que admission of a wrongdoing is a virtue and a synonymous to humility. Mami me yafa delinier kokolonke bois aba ira arma denadi kibe tsari cha l'humilité mo bari be yafa deli yefom tous les grands hommes du monde demandent pardon. Ça fait partie de l'art de la grandeur.
Donc Alassane ga donc a fo kuna ma yafa deli alante kuma indamina folo que cela soit très clair. Kele fila Alassane Dramane Ouattara doit savoir que l'arrogance mean he does not want to stop attacking Mali. Alassane ga donc a fo kuna ma yafa deli en fait au corodi qu'il n'est pas prêt de cesser ses bêtises avec le Mali. Donc on va blow maintenant le kono. Si Alassane ne sort pas et demande Yako devant tout le monde en boulot à ma prenne Alissa kaka mongolangolea kadabla Malila. Donc Alassane il veut boire il faut dire le plus vite possible ni ma ke en tout bla faut que diaouli. Il faut demander pardon. C'est ça. Malien ni nana ladje. Et Amedjena Romina et il faut dire ça fait partie de la grandeur. Making a wrong is a human. Armadie ni erreur que ça fait partie de la vie d'un humain. But it's also wise to accompany every failure, every neglect and offense with a forgiving. Donc Armadie ni erreur que il dit donc à faut configurer à faire parce que ça fait partie des erreurs. Virtue of a few that many should put into practice. Ni sonné Armadie nyama bekanga bla atabulu la. Donc Alassane Gokale mo nyama yi anana kabna problème qu'il a en fait jamana la. Il faut que akaboka ya faire that internal mechanism of a self-evaluation through which we realize that we have not done the right thing. Ça n'est pas donc à fond, ni y a pas de délit. Alors c'est il faut pas donner quoi assimi c'est militaire. Alors assimi ba do kumina aye Alassane Bla kaka foka ka fama. Parce que ba ira de ka foka donc à fond ko ya do yo kokolo minke kama ben. He dominated by well-known ten core ego. Donc ni mamma songa ya fa délit. O ba ira ka foka tigi ko ego ribala. Malade glinte mani mamite son madigima inu manga jeka barake fuila. In fact, there is no greatest worm than someone who far from empathizing. C'est-à-dire mate diekono imanga sera mamie. D'après les savants, mami seka aire empathie mo vraiment. Empathie mouye. C'est-à-dire dantebe sekena bi ala kan kishama. Vraiment meseka muneke alni seka deme. I jon fene kan tan sika no la kalaje a dante vraiment mba don seka mbika ala ki mamboala. Donc Alassane Seka Ali empathique ni Mali, cela veut dire que Alassane c'est un vrai criminel. Nous au Mamina, ça c'est la personne qui est satanique. He dominated by well-known teen and core ego. In fact, there is no greater war than someone who is far from empathy with the person who is hard focused solely in the sorrow but furiously necessity to protect that dimension. Donc comment te dire qu'on est sera mamie mami na ba do aka boire boulot anaka la boulot aka boire boulot tellement a te fait ka bo aux dimensions qu'on a là. Donc quand le Mali demande pardon et quand le Mali demande à Alassane de dire pardon, on va pas reculer na mafukanga ya fama. We can choose to ignore and cover our mistake, or we can choose to learn from them and use them as a lesson. Aramadi yi ererim ge diekono. Il me sait qu'il a raison, il me sait qu'il a erreur, il va faut vraiment douter na amabe ou bien il me sait qu'il comme si il est mon côté tien, il faut qu'a a dénaï. Donc c'est ce qu'Alassane est en train de faire. Donc how many of these actions are part of your response? Knowledge. When we acknowledge mistake without drama, with excuse, with a shame ourselves, we can move on to important tasks. Aramadi ni ka mistake ni dara la ka fokie munga kama ben abi ready arranger follow. And then to accept votre mistake. Ka donga fokie munga kama ben. Everyone make mistake. You must make sure you're not perfect. Bébé erreur tu n'es pas le seul. Donc il faut qu'Alassane go réaliser. Apologize, I'm sorry. Je suis désolé, vraiment j'ai pas raison. Are very powerful word. C'est des mots des hommes forts. Whatever from is take, sincerely apologize to prevent mistake from disburdening relationship. Donc, Alassane Faka donc a fort, qu'on a ma yafa deli malife, anon na seka beala. Il y a un proverbe d'obé au Kodi. It is said that there is no mistake, only lesson. And our biggest mistake are our biggest source of learning. Diyan kono proverbe d'obé au Ko Armadi, ko y a pas de l'erreur dans la vie. Ko y a que tes erreurs ne sont que tes leçons. C'est-à-dire, moi, ko flite, ko leçon ne don, mubato ibe kalala. And our biggest mistake are our greatest source of learning. Ko moi, ibe fli minge diyan kono. Tumado la, o fli ne ba to ibe kalan. O kalanga bonika diyan kalan bela jeli. Fola sen ga donne kani, amamake uri kelela,
a bagara mama kɛw de ma a ye fili min kɛ nin ye nin ye fili de ye n'a yafa deli a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni fo ka taa sa donc none of us will ever choose to make a mistake but adjusting how we think about our mistake we can turn them into something better maa si tɛ wuli n'a fɔ a ye kunu ko n b'a fɔ dɔrɔn n bɛ kokolon kɛ donc maa min n'i ye kokolon kɛ n'i ma sɔn ka yafa deli o kɔrɔ de k'i wulila ka kokolon kɛ i y'a dabɔ a kama de donc Alassane i ye mun kɛ nin i b'o minɛ nin kɔnɔ donc en conclusion de ça n bɛ fɛ ka mun de fɔ Alassane kelen bɛ ka a kelen bɛ ka k'a bɛ ka UN mɔgɔ dɔw fana wele k'olu kana yafa deli la aw bɛɛ ɲɛ bɛ karamɔgɔbaw la Mali la k'olu fana bɛ yafa deli la n ye n da maga la n ka show fɔlɔ la sɔgɔmada in na mais n bɛna mun fɔ o karamɔgɔw ye a ye sabali a ye sabali a ye sabali a y'a to a y'a to a y'a to Mali ma foyi kɛ Alassane na Alassane ni ko sugu bɛ kɛ anw na anw tɛ yafa deli Alassane fɛ wa Alassane aw tɛna bila kana yafa deli Alassane nɔ la Alassane ne bilala baara la ni Alassane bɛ Mali bonya ni Alassane bɛ Mali mɔgɔkɔrɔbaw bonya ni Alassane bɛ Mali musow bonya o de la n ye n ka show daminɛ ni Mali musow fasa ye ni Alassane bɛ Mali denw bonya ni Alassane b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ ka kokolon k'anw na a mɛnna depuis tuma min na a y'an ka jamana wari suɲɛbagaw ta k'u ladon depuis o don a ye kɛlɛ daminɛ anw fɛ mais an ma kɛlɛ k'a fɛ depuis don min na Alassane ye kɔngɔ bila anw na an ye kɔngɔ muɲu an ma kɛlɛ kɛ Alassane fɛ parce que o tun y'a ka droit de o tun y'a ka droit de n'ale ma an don a balima ye ka tila ka kɔngɔ bila anw na an ma kɛlɛ k'a fɔ o si la mais tuma min na Alassane bɛna k'a fɔ k'a bɛ ne Dante denw faga Mali la tuma min na Alassane bɛna fɔ k'a bɛ ne ba faga Mali la k'a bɛ ne fa faga Mali la tuma min na Alassane bɛna fɔ k'a fɔ k'a bɛ ne mamusokɔrɔnin kɔngɔtɔ k'a bɛ ne mɔkɛkɔrɔnin kɔngɔtɔ ne m'a kuma dɔ la n bɛna kasi c'est-à-dire fo mɔgɔ minnu bɛ deli la fo k'a dɔn de k'u bɛ ka mun kɛ nin ye i ye faamu a kana gɔngɔnɔ mugu sogo ka don kow kɔnɔ quoi tu vois non Alassane a fait l'erreur qu'il ne devrait jamais commettre Alassane a fait l'erreur qu'il ne devrait jamais commettre. Et Alassane doit sortir et demander pardon à nous. S'il ne fait pas, on ne va même pas commencer le débat. Les 49 ne sont pas libérés. Wa, nenga Canada laban, Mali Moru, Mali Karamogo, aïe kuma ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ ni fin, mɔgɔ t'i ka kɛlɛ bɛɛ kɛ. Mɔgɔ t'i ka ci bɛɛ kɛ. Ni moment de sensitif de pour dans notre histoire. Ni moment de sensitif de dans notre histoire. Alassane a trop fait. Wa ma foyi fa ɲɛna. A ka bɔ a yɛrɛ bolo. Mɔgɔ min ka bɔ a yɛrɛ bolo o ye Ala jugu surantirɛ de ye. I ye faamu. Donc billet le 12 de le 12 août billet don min ye billet sitanɛ donba de ye. Donc a ka hakili to a la. A b'a dɔn ko bi ko mɔgɔ dɔ ye livre ba dɔ sɛbɛn n tɛ fɛ ka n da don a débat la kosɛbɛ mais u y'a faga. I ye faamu. U y'a tigi faga. Parce que a ye livre min sɛbɛn a kumana sitanɛw ka secret caman kan donc u y'a ɲini k'a faga. Il a fait l'auteur britannique des versets sataniques Salman Rushdie donc il a les faga New York ou tra muru trois la ka boka biga faga donc an ga jato an ga président na an ga jato an ga président na an ga jato an ga président na an ga simi do an sogoni an golo cɛ ça c'était entre parenthèses mais pour les an ga Mali chrétien Aïdara islambaw Aïdara ibaro iko ne Serifou Bani Aïdara kani to ko na ito ko ni maturo kan il faut kani et to no les Maliens ont décidé pour avancer Mali be jore Maliens wa aw munu be fanga la place la ni ay sabali aw be aventure la antes no la de Mali koro abeka nono mi aka apil kunu Mali koro tara de amanga jamana jo do mina yini diaspora fe ndoko Dante anga farngon kan mina avocat do ta Mali la ka ko structure ka nya légalement ye famu ambe wor bo ambe nyamambo mina nyamam machine san ka ci ka tanga jamana kono ka nga jamana nettoyer damne parce que jamana se ka joni ma nettoyer ambe wor bo ambe be wor bo ka fara ɲɔgɔn kan ni wor sera kelen ma ambe kelen san ni wor sera fila ma ambe fila san mais n'an diaspora bɛ bɛnna ɲɔgɔn ma ka wor bɔ ambe wor bɔ comme gouvernement ko ka tɛ fɛ k'an ka wor minɛ donc an yɛrɛ b'an hakili fara ɲɔgɔn kan ala ye dɔnniya min da an ma an b'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ baara kɛ n'a ye an b'an ka jamana nettoyer daminɛ fɔlɔ ka an ka jamana ka ɲɛjugu bɔ an na donc n'an bɔr'o la ni wari cayara an b'a essayer ka mobili ɲumanw san k'u bila sira kan le moyen de transportation an ka jamana kɔnɔna la il est temps que an ka jamana jɔli daminɛ Maliens avec toute sincérité l'heure est grave mais maintenant structuré très professionnellement avec l'aide d'un avocat au Mali mais il y a un avocat qui a structuré qui a légalisé comme ça on va commencer à construire notre pays inchallah mais Mali Mourou aka donc a fort Alassane ye mun ka anw na an t'a yafa ye fo ka diɲɛ wuli an t'a yafa Alassane fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ min ka jamana tɔɲɔ Ala ka fɛn la fɛn min yira an kɔ fo n'a sɔrɔ
fona sura on ma seke no seigneur no bolo jele ya rabbi ala ka kisi tige na an ala sanche abolo ko kulangere du. Vous croyez que c'est de l'amusement? Vous croyez que c'est de l'amusement? Jamana dombe fambe ameka jamana wero servi mo ko nga jamana ko ka ambolo kulangere. C'est pas de l'amusement, ça c'est des choses sérieuses, c'est l'avenir de nos enfants qu'il s'agit. C'est l'avenir de nos enfants qu'il s'agit. Nous ne sommes pas là seulement pour bavarder. On a des familles. On ne veut pas rester en aventure avec tous ces knowledge que Dieu nous a donné. Donc l'air est très sérieux. Alassane a coulé à Mamaka au-delà. Et on va jamais lui pardonner. Donc, pour qu'on commence même le débat, il doit sortir pour montrer sa grandeur. Et là, ça veut dire d'abord, il a sonné à Mouké. Parce qu'il ne peut qu'apprendre à Yafa Deli. Au Koroka a Doka et Erke. Au Koroka a Doka et Dida Onyela. Au Koroka a Donga Fokanga président, comme le Moufaka problème. Vous croyez que les Maliens sont bêtes? Il y avait 3 empires au Mali avant même la civilisation des Blancs, avant même que les Blancs existent dans leur tête. Vous croyez que quelqu'un peut venir avec les Maliens? Donc l'ère est finie. Moi, notre génération, on a décidé d'avancer. On veut construire notre pays, c'est tout. On ne veut rien. On veut construire notre pays. On veut avoir autosuffisance avec nous-mêmes, avec les partenaires fiables qu'il faut. Et c'est tout. Les Maliens fonga bonga kumandeka Nigeria ala écrit que tout Mali ni dien match kaira bella CEDEAO l'organisation qui est corrompue. Ça a été clair. Ça a été clair. Donc Assimi Goïta, voilà un autre véhicule encore pour toi de sortir dans CEDEAO qui est le fila. Et Mali Karamoro a dit Malien Denkro de bien. En génération, nous sommes jaloux, hein. Nous sommes jaloux, hein. Aïe doum qui a Jabira, hein. Mali Deon la boss Norola, hein. Mali Deon la boss Norola. Donc il can ala deli fena aka Jabi, il ka fokile sera colonie. Nous on va éduquer Alassane Dramane Ouattara. Alassane aya machi soro. Il a Chini amena choke Chini. Nala ma fouille kena. Mina limbla Chini, mina saraula. Me fait mo baringa kenga sou la Chini. Mina limbla Chini. On va parler sur la justice malienne. Parce que si ça Mali kono ni mo minena ou ba foko ta yafa de deli. Comme mo ta yafa deli. Awo ubi mine ima fuike ou betranier ko do la komi yere ateka so la taka kumbo doni taka sabo ki ka foko yafama. Donc amantere da ko kiseka. Je veux que amunu bora on amunu me kofe angande do anga jamana kungolo anga jamana justice la. Ou ka donc afo koko mbeka kanga jamana kono kante me anyabala na mai amanda do la na kan amba célébrer. Donc sini me ouverture la inke ame kuma Mali justice kan. Pourquoi on est en train d'arrêter les Maliens, surtout les enfants des pauvres, sans cause, parce que kou dawa kuma. Amanda Mourola, wala sanga président Sanuma, on a un ministre Sanuma, nous kasongi, wala sa bank makana me mashallah. Allah kanga jamana kanda. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.